ame ba fla ni mugan fla malati fla di mambela jele fonu ama fa bismillah anga kuna foni tema jam kan keneka bi la semba mbolo ka do moto doere ayela ga fo wara sika sila fala ko ni fan fala fe ko e carte gi do ko ni ka fere ko ni abla fere blali ale kon tumbe feka accident ni éviter ayuto la atala do moto tigi fla la kelen ko ni bolonani la kelen ko ni blessé la ana elbeshi chambe nyogombolo abena am masala okuka elbeshi di bismillah ngata ka ifo ga malaki fle bra bela jele foni watina maliko no ani maliko ka ila fo nya fi etugo mina afala ko kunungo ko sogma da fa fe ko carte gi do ko ni accident do ko ni kay fo ma kelen bolonani la kelen yada ko ni blessé no ibisa ka ila se juma kan akuka awe gata ina fo ya fo tugo mina kunu no kunye mercredi juin kalo clé muga ani kono don ibe ga fo ko wara ga sira fara fa la fami car no oye ma mawlu mauta ku ka tanga singa no voyager o do sele yoro niveau là donc aka frein de bana mobile de saraka jo donc ale keto ka be bulma fere éviter donc atra ta do moto tiki do la sira creflar la ibe ga ko moto sans faire ma flar kumbe o moto sans faire la gata ama nya ko so parce que ma flar la ma kleme no o bonela ni na o no ko ni bela o fatura no ko ni bela kelendo o banala o ye deme do maka o la se hôpital du Mal la wala sa ta furaga chuko mina gata donc kunu ni sraban kasra ni ne kera wara ka sra fara niveau la ko na la ya ga fo ko ngunu kon na ko ko anga fintigla ka do kon tume bolla kaltigi no fe ko de ato ay accident cause famille me soro kula gata ina fo ya fo chuko mina sraban kasra kelen ko fe ka doninke iba ka fo ko famille bollo sra fe ngunu na bien no ka yira ka fo ko karmi ni aburaka ni srawa kasana ni mado bonala ni na ko feren no kunte ko ga fintigla ka do prepare la tegala police do kumbe ka gen moto la no o motari donc o e fena section do fena unité do police ku fena konna la munu be ke moto baw san fe ou be escorte ke ou be circulation baraw fena ke donc do ya yira ka fo ko o le kumbe ka mobile gen donc mobile préservateur de trata ni sraban kasana ke gata mi se ka min fo mo nyana o de ka fo ko o kuma min fora o kuma inte tien o kuma inte tien parce que mobile be kana sra min fa ni pour sub mota sra min fe sra kelen yorete parce que mobile be ka bon nyamana ki kuna bamako kan pour sub be ka bon bamako ku kunda nyamana ka utali sra kelen refe ngai ba ga bo sra kasara kara wati mina abenani o motar do de temetoye donc olu aye jawo ye findigla ka ye policier ika bara e ka adamado no bulo fona kana sra kasara fena mana ki nyana edunga bara fena benendo sraban ka bara sraban kana korosili fena ma donc a kele telle sorte que maw be se ka buri lafiya konna la ka se ka infraction ka se ka olu kele ainsi de suite la alni sraban kasara kera fena ika bara fena do ka intervenir ka se ka ibise ka constat bara la ben tout comme ibise ka pourtant civil wolo ka se ka banabato no fe walma kana furo no fe donc police munu tema do kundo o do de ni sraban kasara yi o yu ka bara de o signal ko kana a se ka deme do banabato mi kumeno ni furo mi kumeno ka disposition fana ta parce que ni siraba kasara kera mawo to flefleli la kaye mumbe no tuma la be embouteillage créer tuma la et il faut que police ka se ka choga fana soro ka se ka circulation régulée et siraba kasara ngana ka sawo be mawo ka jo donc mawo ka continue ko tuka tama sen fe iba ka foko o kumne ko na la mado ye police o yoro la moto jolendo car jengenendo moto tigi do david mala donc u ye lien ke automatiquement ka foko a ni police do me ka ge o re nana ni waliya yi donc an yɛrɛ kibara sɔrɔ k'a fɔ ko maa dɔ de y'i to yen nɔ maintenant ko ka polisi ɲɛmɔgɔ dɔ wele k'a kuma f'a ɲɛna k'a fɔ ko polisi dɔ ka gɛnni senfɛ ko kari dɔ bɔra sisan ka sirabakan kasara kɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko gata fɛn min don a kɛra jalakili fu ye a kɛra bingani fu ye an bɛ se k'a fɔ ten cogo fɛn la parce que polisiw c'est vrai tuma dɔ la gɛlɛya bɛ tɛmɛ population ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ deli k'o ɲɛfɔ tuma bɛɛ o gɛlɛya c'est naturel parce que polisi de fana ye fintigilaka ye min ni population ka surun ɲɔgɔn na kojugu u donnen don ɲɔgɔn na kojugu donc ɲini nɛn ma kisi ɲɔgɔn ma cogo min na polisi fana ni population fana bɛ ten cogo la baara taabolo la a ka gɛlɛ ka kisi ɲɔgɔn ma donc i b'a k'a fɔ ko o gɛlɛyamisɛnninw bɛ yen nɔ donc maa dɔw fana y'a bila u kunna k'a fɔ ko polisiw jɔyɔrɔba bɛ nin fɛn na mais gata polisiw jɔyɔrɔ t'a la parce que maa min yɛrɛ tun bɛ ka kari in boli i b'a ye k'a fɔ ko siraban kasara kɛlen kɔfɛ a yɛrɛ y'i dan k'i cun ka duuru don fiɲɛ la donc a lafiyalen waati min na a taara ka taa i yɛrɛ sɔrɔ 13e arrondissement na ni o ye ɲamana polisiso dɔ ye a tiri yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ maintenant donc kow sigilen sen kan a yɛrɛ y'a ɲɛfɔ k'a fɔ ko an ye kibaruya minnu sɔrɔ k'a fɔ ko ale yɛrɛ ma polisiya ɲɛ la donc ale ma polisiya ɲɛ la o b'a yira k'a fɔ ko polisiw yɛrɛ bɛna intervention kɛ waati min na o b'a sɔrɔ chauffeur yɛrɛ ye kɛnɛ yɛrɛ bila donc chauffeur yɛrɛ ka seereya la fɛɛrɛ de y'ale kɛɲɛ donc fɛɛrɛ y'a kɛɲɛ bolifɛn kumaba minnu tun b'a ɲɛfɛ n'o ye bolifɛn sen naaniw ye ale kɛtɔ k'a fɔ ko a bɛ o dɔw de éviter maintenant nin siraban kasara in fana ye a sɔrɔ
donc i b'a ye k'a fɔ ko o nɔgɔni bɛɛ la ale yɛrɛ fɛnɛ bilala ale lasagora 13e arrondissement na yen nɔ donc gata k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko siraban kasara min kɛra kunu ɲamana wara ka sirafara fanfɛla la ni kar dɔ ye mototigi dɔw tan ka mɔgɔ kelen bɔnna nin na polisiw nɔ tɛ a la bi u nɔ tɛ a la u ye rôle min joué a kɔnɔna la olu y'u ka polisiya baara ye ka se ka na dɛmɛ don banabagatɔw ma ka se ka dɛmɛ kɛ siraban kasara kana kɛ sababu ye maaw ka taa ka segin ka jɔ circulation ka continuer donc gata o de kɛra kunu ɲamana. O kɔnɔna la kumakuncɛ kuma na e bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye min b'a to an bɛ accident sugu éviter. Bon min bɛ se ka fɔ dɔrɔn o de ye ministère des transports ministère de la sécurité i b'a ye tuma bɛɛ nin n'a ɲɔgɔnna k'a la n b'olu ministère fila interpellé parce que olu ka responsabilité de ye nin ye gata nin de kɛra ɲamana kunu mɔgɔw y'o ye sinon Kati sira la o y'an ka sira ye an b'a sira kan tuma bɛɛ n'an bɛ ka taa an bɛ to kɔfilɛ ɲɛfilɛ la parce que mobili kumabaw gros porteurs i b'a ye k'a fɔ ko kariw hali sotaramaw taxiw mobili caman bɛ yen nɔ visite technique matarafalen tɛ yurugurugu siraw fɛ maaw b'u débrouiller ka papiers sɔrɔ ka sɛbɛnw sɔrɔ sɛbɛn b'a jira k'a fɔ k'u ka mobili bɛ état ɲuman na ko wa k'u yamaruyalen ka boli mais i b'a ye k'a fɔ ko défense b'o la parce que u tɛ visite kɛ a ɲɛ ma donc mobili kumaba dun ni a ye e kɛɲɛ a t'i n'a fɔ ko bolifɛn sen fila k'i b'i sen da duguma ko k'i yɛrɛ dɛmɛ ni a ye e kɔni b'a kɔnɔ n'a ye e kɛɲɛ dɔrɔn e b'a essayer ka dɔ bɔ dégâts la mais a dégâts la a bɛ dépend yɔrɔ min na n'i bɛ kungo kɔnɔ i bɛ se k'i ɲɛsin yiri dɔ ma mais n'i bɛ duguba kɔnɔna la jama cɛ la i bɛ n'i ɲɛsin jɔ ma i mana taa fan o fan fan bɛɛ ye tiɲɛni ye donc i b'a ye k'a fɔ k'a kasara barika ka bon donc c'est extrêmement important que au niveau du ministère des transports u ka se ka mesures ta visite technique a bɛ kɛ yɔrɔ min na n'a sɔrɔ n'a ka dɔgɔn bolimafɛn sennantigiw la u k'a essayer k'a caya u k'a gɛrɛ mɔgɔw la wa ni mɔgɔw taara ka taa a kɛli la fɛnɛ u ka se k'a kɛli la a la sɔrɔli nɔgɔya mɔgɔw bolo mɔgɔw ka don u ka visite kɛ teliya la fɛn min ye yuruguyurugu ye o ka bɔ yen nɔ parce que i b'a ye k'a fɔ ko adamadenw nin de gulonnen don a la sisan parce que maa min ma visite technique kɛ ka ɲa o t'a ka frein état dɔn frein ka ɲi a man ɲi wa a t'a dɔn a bɛ to siraban ka boli de senfɛ a b'a dɔn waati min ko frein tiɲɛnen don ko cogoya tɛ yen nɔ o y'a sɔrɔ déjà kasara sitɔ dɔ ma donc je pense que c'est la responsabilité de l'État ka jamanadenw lakana et jamanadenw lakanali ça passe vraiment par la mise en règle de ces véhicules là de ces engins là an ni minnu bɛ ɲɔgɔn ko tɛ diɲɛ don o don circulation na gata n bɛ se ka min fɔ kunun siraban kasara la ka o kɛ lase ye k'o kɛ welewelekan ye k'o ɲɛsin nin département fila yɛrɛ ma ministère de la sécurité fo ka taa se ministère des transports ma u ka se ka wulikajɔ sabati joona a se que an ka se ka fama nin n'a ɲɔgɔnnaw gɛlɛyaw ma gata. Gata o yɔrɔ la n bɛ fɛ ka min fɔ ka fara o yɔrɔ fɛnɛ kan hali ni waleya min kɛra polisi na kunun ni maaw ma a dabila ka to ka jalakili fu ta ka an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ minnu ye nin intervention kɛ kunun n'olu tulo donna nin na k'a fɔ ko olu nana dɛmɛ don banabagatɔw ma mais k'olu tilala k'a ye bɔlɔlɔ siraw fɛ walima sira caman fɛ k'a fɔ k'olu de tun bɛ ka mobili in gɛn k'o de y'a to mobili in taara nin kasara in kɛ avoir la mort d'une personne sur la conscience a man ɲi gata hali dɔɔni bon a b'a tigilamɔgɔ a bɛ se k'a tigi yɛrɛ décourager hali n'a bɛnna n'a ɲɔgɔnna situation yɛrɛ a b'a préférer k'a ɲɛ ci a kan ka continuer a ka sira fɛ pour que a kana taa tɔgɔ tiɲɛ fu sɔrɔ a la a kɛra kunnaja ye nin kɛra yɔrɔ min na jama caman bɛ yen nɔ chauffeur kɛ yɛrɛ ye seereya fɛnɛ kɛ nin ka taa kɛ yɔrɔ ye ko chauffeur kɛ fila ani polisikɛ fila ko nin kolo dɔrɔn ɲɛna ka fara banabagatɔw kan et que mɔgɔw bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka na sɔrɔ nin situation bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ gɛlɛya min ta k'an bolo da donc il faut pas que an ka finitigilakan an k'u démoraliser ni jalakili ni bingali fu ye u ye min kɛ o ka fɔ o cɛ ka sigi sen kan mais u ma min fɛnɛ kɛ o fana ta kana ta ka da o la parce que a bɛ kɛ sababu ye u b'u sen bɔ fɛn caman na fɛn minnu ka baara ye a b'u salaya kɛli la n'a dun y'u salaya kɛli la a degun n'a tɔɔrɔ bɛɛ bɛ bin anw de kan donc n bɛ fɛ ka o yɔrɔ fɔ ka fara kan sani an ka babu datugu. O kɔnɔna la an b'a fɔ aw k'an bɛn a ɲɔgɔn tuma.